Radio Clédou, c'est tout un monde entre vos oreilles. Tonton Lamini, abara koni manke, tonton Lamini. Tonton Lamini, abara koni manke, tonton Lamini. Lamin, Clédou Lamini yo. Avec moi la radio Saramala, tonton Bec ma Saradela, tonton Bec légué c'est fort. Alaka barikado émission, alaka barikado IRL, alaka ison ibemini, alaka ikbemini noya, tonton Lamini foye. Lamini, aye koyumanke, tonton Lamini, aye koyumanke, tonton, aye koyumanke, tonton, aye koyumanke, tonton aye koyumanke, tonton Lamini, aye koyumanke, tonton MBK, aye koyumanke, tonton Cheki, aye koyumanke, tonton, aye koyumanke, tonton Moussa, aye koyumanke, tonton Alifa, aye koyumanke, tonton Atete, aye koyumanke, tanti Logo. Aye koyumanke, tonton. Aye koyumanke, tonton Siti. Aye koyumanke.
falia la bimba baba tira buba kubara tena manam ajulu no moriba ajulu sara moriba la mani ajila halila bimba dunia la mala dunia la mala dunia la mala dunia la mala dunia la ina gene tele sabale di ngonya wole koni kola kola nyana bulu mara de manye bilira tinya la bolo woni kene faga mamala bolo bagitele ke magana dala mugo barasia ya sono mela mugo barado ya dunya ma dala mugo barasia ya sono mola mugo do ya dunya ma imana la mugo menna la woli jam fala kiroti imana la bi mugo menna woli jam fala kirono lana ya lana yele soro madi chani ke no mo fala ya kirima filaji no fala ya mutoni mutoye no mo fala
jamana kanu kefa Borotila la kanu na biya malamo Borotila kanu Musumala kanu ke Musuli musumama kanu kefa Borotila la kanu na biya malamo Borotila kanu Jamala kanu ke Chebani musumama kanu kefa Boroyila la kanu na biya malamo Borotila kanu Malala duya Malabi mokola duya Yurugi medekana Bolo jeji pala karano Andiya nyo mongerasa Angani nyo mongerasa Amfuni nyo mongerasa Angani nyo mongerasa Imana yarabi jamena wali jamfala Ndiya nyo mongerasa Imana yarabi jamena wali jamfala Ndiya nyo mongerasa Imana la musumena wali tinyana Ndiya nyo mongerasa Imana la musumena wali rodiyena Ndiya nyo mongerasa Andiya nyo mongerasa Akani nyo mongerasa Afuni nyo mongerasa Akani nyo mongerasa Akera tene Ilaba mokera tene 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 Akera tende mfa ilaba mokera tende Kala bankera tende Trico Boy Ah ouais. alla bankera tende wali nyumalon balia akola bankera tan andun ta daminetɔ de ala kana laban tin Amin ya rabbi amin. ala ka laban kɛ san 700 Oulaye. o y'a sɔrɔ an taw kɔni yɔrɔ janyana bɛɛ ta Amina. ala ka kileɲuman d'a ma Amin ya rabbi makɔrɔw ka amin. kɛnɛ de don Amin, amin, Madu amin. Kuyate bɛ yan ala surugule sale duga yana kɛra. ba tɛ wulu kɛ anw ɲɛna yan bada jelibari tun kɛra bɛɛ yan o de y'a to ko surugule sale duga yana manikɛ mais ba tɛ wulu kin dɛ wulen de k'u jɔ ba tɛ wulu kin ni ba ye wulu kin o ye dɛsɛ kuma ye O man ɲi. n dusukolo n kunkolo kɔnɔ ayiwa ɲɛ b'a dilan cogo la nka fanga tɛ n na tuguni o de ye ba ye wulu kin Ba ye wulu kin. aw tun halisa fanga fanga bɛ yen Trico Boy bi yan Oui. Pacheco naam Pacheco u cayara dɛ munna cogo di aw Pacheco jeli de tun bɛ yen ka na se fo wagati dɔw ma naani ouais et Pacheco Rayban ani Bokar Kulibali du chose de Askia Pacheco ani Pacheco guitariste du Kai Pacheco ani Pacheco garde républicain Ah voilà. ayo Jɛma aw dun ɲina. bɛɛ ye tɔgɔ sɔrɔ fana ouais donc ni mɔgɔ min bɛ indiqué sa u b'a fɔ ko Pacheco Rayban ouais ani Pacheco garde républicain ale bɛ jumɛn de kɛ Fritz ale tun ventiste de tun don ouais flûtiste d'accord Pacheco Fritz fɔlɔ fila don Bokar même Bokar de Askia Jazz Misra Jazz Askia Jazz yala olu jɛlɛma ɲɔgɔn fɛ Misra Jazz Misra Jazz o y'a daminɛ de ayiwa Kante bi yan Kante yɛrɛ tilenna somɔgɔw tilenna de Soko Alhamdulillah. u bɛɛ bɛ yen O bɛɛ bɛ yen.
fari bɛ di Alhamdulillah bi ka fisa Alhamdulillah i lafiya n lafiyara o donna kuma ma nɔgɔya dɛ ayi sisiya tun bɛ na n ka fura de tun tɛ n kun anw bɛ oxygène de b'anw na marché sisan o de y'a to i ka kuma ma caya bɛrɛ kuma ma caya o don dɛ i ma Madu Kuyate lafiyara don a lafiyara o don dɛ kuma ma caya ale ni Madu Kuyate kɔni mana ɲɔgɔn ye fɛ minnu de ne tun bɛ k'ale de lakɔlɔsi ni sirannen don kuma bɛ Madu Kuyate bolo o wuli a b'o filɛ donc a b'a fɛ ka kuma a dɛsɛlen don ka kuma a ka pɔnpu tun t'a bolo c'est vrai Ala ka dɔgɔya kɛ makɔrɔw ka kɛnɛ don bɛɛ lajɛlen dafara an bi jɛ ka ɲɔgɔn masala tuguni hakili la ɲɛfɔli bɛ yen Madu Kuyate kuma b'i bolo merci Lamini n b'i fo k'i ka auditeurs fo ka Kiledu baarakɛlaw fo Lamini samedi tɛmɛnen sibiri tɛmɛnen an ye mɔgɔw convoqué an ye mɔgɔw invité maison des jeunes la an ye réunion ko kuma min fɔ an ye assemblée ko kuma min fɔ a kun fɔlɔ kɛra Lamini ala ni e yɛrɛ jama min bɔra e y'a ye ɲɛla jama de qualité a mɔgɔ caman bɛ se yan bi mɔgɔ dɔw nana ne yɛrɛ tun ma da la k'olu bɛ se ka déplacer ka na kɔrɔ kɛra nka olu yɛrɛ fɔra sera kɛnɛ kan anw ɲɛ ne ye Masamu wele Jalo ye kɛnɛ kan a tun bɛ yen bon a ye misi caman donna Lamini n'an jɛra n'an farala ɲɔgɔn kan an ka girin se bɛ kɛ je crois que sisan musiciens beaucoup kɔrɔlenw bɛ k'o faamu ni anw ye an bila denmisɛnninw ɲɛ a ka ca Ala fɛ an bɛ se ka fɛn dɔ dilan mais y'a ye dɔw bɔra Kulukoro dɔw bɔra Kati Tumba nana an man kɛnɛ nka déplacera Moribo Tumba mais o gansan tɛ minnu yɛrɛ n'an ka musique ka d'u ye olu nana kana salle kɔnɔna fa Modibo Traoré ANPPF o b'o la Ray Band l'orchestre Ray Band n'o ye Bubula ye tun t'a la tun bɛ kɛnɛ kan ani e yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan sɔrasikɛ dɔ tun bɛ yen o bɔra yɔrɔ jan o tun bɛ kɛnɛ kan an balimakɛ dɔ bɔra fo Falajɛ ka na o fana tun bɛ kɛnɛ kan musokɔrɔba dɔ tun bɛ ensemble instrumental la o denkɛ tun bɛ kɛnɛ kan o yɛrɛ de ma kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye min ye silamɛya dɔ bila kɛsu kɔnɔ o ka bɔ yen sɔrasikɛ fana ka silamɛya dɔ bila kɛsu kɔnɔ o ye kanubagaw ye sergent chef Mamadou Bamba ani Ousmane Panga ale fa ye ensemble instrumental flûte fɔla de ye a nana k'a fɔ ko ale ye an ka welewelekan mɛn donc a nana a ye an ka réunion assisté fo k'a ban tayi bon Lamini an kun ko n'an taara an k'an bɛ bureau sigi mais tellement mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye mɔgɔ min bɛ san 30 bɔ san 25 bɔ ma ɲɔgɔn ye bɛɛ b'a fɛ ka dɔ fɔ an tora ye fo 4 heures de temps donc an ye réunion reporté an ye mise en place du bureau reporté ni o de bɛna kɛ ni sibiri nin na kalo tile 4 ni sali fana salila 14 heures pile à la maison des jeunes donc o de y'a to an seri ma bi pour que an kana kana bi kɛnɛ fana ɲaga Ala sago i sago ayi an kɔni an bɛ ɲɔgɔn bolo sa fo le 31 décembre parce que ne b'a dɔn nin ko in tɛ kuncɛ fo janvier kalo fo ko ka bɔ a la janvier kalo Madu Kuyate kuma caman fɔra don misiw kɛra kasiw kɛra kasi kɛra kasi a barika bonyana dɔɔni nka kasika in bɔra yɔrɔ min na o yɔrɔ de janyana kojugu Madu Kuyate mɔgɔw sɛgɛnnen don adamadenw sɛgɛnnen don musiciens sɛgɛnnen don mɔgɔw sɛgɛnna adamadenw sɛgɛnna u ka n b'a kɛ di bi o de ka ca n bɛ se k'a kɛ di bi n b'a fɔ di bi n bɛ taa mun di denbaya la courant tɛ sojuru binna malo banna nasɔngɔ tɛ n bolo ka taa so kuma de cayara a kuma cayara i nana faamu k'a fɔ hakilina min talen filɛ nin hakilina ɲuman de don man kɛnɛ n b'a kɛ cogo di o tɛ cayara ye kojugu a kuma fɔra a ye salle kɔnɔna la minɛ a ye mɔgɔw hinɛ a ye mɔgɔw misimisi mɔgɔw miiri taara kojugu
ayiwa ala ka nin bɛɛ ɲa an bolo nin bɛɛ ye jigi ɲininin de ye ala ka jigi ma fa bureau in bɛna kɛ artisiw jigi ye aw yɛrɛ y'a ye kɛnɛ kan ne ma da la hali aw tatɔla tun dalen bɛ nin ko in na koyi an selen ye a yirala na fana k'a fɔ ko artisiw tun dalen t'a ko la kumakɔrɔ caman fɔra nka an y'a fɔ k'a fɔ kumakɔrɔ fɔyɔrɔ tɛ an bi ko kura de dilanna Modibo ko ten ko nka sira kura dilan tɛ taa wɔyɔ kɔ ko kura dilan tɛ taa wɔyɔ kɔ dɛ Madu Kuyate n b'a fɛ i ka kuma minnu dara la olu ka da la tuguni minnu ma da la n'u bɛ ka siga ka na u ka da la k'u ka kan ka na olu de ta de don n'a fɔr'u kɔ u yɛrɛ ka ko fɔru u yɛrɛ kɔ a kɛlen b'a fɔ ko nin plateau in radio Clédou y'a d'aw ma n'aw ma n'a animé a y'aw ban k'aw ka kɛnɛ de yakubaya n'o tɛ Clédou ka foyi t'a la i tɛ kuma Lamini i ka kuma ye n bɛna a sɔn ji la ne bɛ min demander n tɔɲɔgɔnw fɛ an minnu jɛra k'a daminɛ bɛɛ ka na hali ni min tɛ se ka tɔgɔma i yɛrɛ y'a ye dɔw nana pusi la a kɛra baara ye koyi bɛɛ ka na a ka daminɛ ɲɛnɛ ni tɔgɔ fara la dɔ de bɛ jiri sun planter k'a sɔn dɔ bɛ ji k'a kɔrɔ a jiri a den bɛ bɔ a den tɛ bɔ i ɲɛna a tɛ bɔ i ɲɛna i kɔ b'a dun i tɔgɔ bɛ sɔrɔ a lili yɔrɔ la ni minnu ko n'a fɔra ko ninnu de y'a daminɛ i fana tɔgɔ bɛ ye i kɔ b'a dɔn k'a fɔ ko buwa tun bɛ nin ko in na yan hali n'a taɲanen don bɛɛ n'i y'a ye bi anw bɛ nin kɛnɛ kan minnu y'a fɔlɔ anw ɲɛ n'olu tun ye nin hakilina sɔrɔ peut-être ni tun b'a sɔrɔ anw kun organisé don déjà mais quand tu vas en Guinée tu as ça en Guinée Lamine de ni fɛn min sigitɔ filɛ tan hali n'a kɛra k'a fɔ ko ni orchestre kelen de sɔrɔla ni jama in bolo k'an ka activité kelen kɛ san kɔnɔ o activité kelen pe gansan o bɛ se ka fɔ min don n'o bɛ se ka ɲɛ c'était minnu ye en fait rapport sociaux kɔnɔ ala kɛra kelen bɛɛ de b'a dɔn n t'i ka kuma latigɛ mais n'i ye kumaden dɔ kɔrɔta i bɛ taa fɛnmisɛnnin min sɔrɔ a kɔrɔ ala kelen pe dɔrɔn de b'a dɔn jamana nin kan yan bon i b'a dɔn an ka namuw tɛ kelen ye Mali sigicogo Mali ka ko tacogo ni Côte d'Ivoire ka ko tacogo tɛ kelen ye Côte d'Ivoire ka tacogo ni Burkina ou Ghana tacogo tɛ kelen ye nka yan bi an bɛ yɔrɔ min na bi mɔgɔkɔrɔbaw tulonkɛ yɔrɔ t'u bolo kosɛbɛ tulonkɛ yɔrɔ tɛ i bɛ yaala i tɛ espace foyi ye k'a fɔ ko mɔgɔkɔrɔbaw fana bɛ t'u sigi yɔrɔ min na k'u hakili k'a kɔrɔsiyɛn k'i sigi k'i miiri problème min b'i kan o heure filanin kɔnɔ ka filɛli kɛ ka ko dɔ lajɛ ka stress bɔ i la k'i dusukun lafiya du ko k'o bɔ i kan heure fila kɔnɔ i ka baarakɛyɔrɔ ko k'o bɔ i ni kan heure fila kɔnɔ k'i ɲina i ka kow kɔ walasa i farikolo bɛ se ka lakuraya heure fila kɔnɔ o yɔrɔ tɛ mɔgɔkɔrɔbaw bolo Mali la yan tuguni a tun bɛ yen a tɛ yen tuguni nka n'i y'a fɔ mɔgɔw ye minnu ka faamuyali ma se anw ka faamuyali yɔrɔw ma u b'a fɔ ko mɔgɔkɔrɔba ka mun bɛ tulonkɛ la mɔgɔkɔrɔba ka ko bɛ tulonkɛ la dɛ o ma faamu de mɔgɔkɔrɔba ka ko bɛ tulonkɛ la ma faamu de i y'a faamu n'i taara Côte d'Ivoire kɔnɔ bi mɔgɔkɔrɔbaw tulonkɛyɔrɔ bɛ yen u ye tulonkɛyɔrɔ dilan mɔgɔkɔrɔbaw ye f'a bɛ bɔ télé la dɔgɔkun o dɔgɔkun banba bɛ mɔgɔkɔrɔbaw ɲɛnajɛ télé la ɲɛnajɛyɔrɔ bɛ banba bolo mɔgɔkɔrɔbaw bɛ t'u sigi yɔrɔ min na k'u hakili kɔrɔsiyɛn k'a nɔgɔ don o yɔrɔ bɛ Ghana a bɛ Nigéria a bɛ yɔrɔ bɛɛ a ti Mali la tuguni a ye yɔrɔ min fɔ sisan ko ni nin sigi ka fɔ ɲana ko n'a bɛnna fɔli minɛn ka sɔrɔ ni mɔgɔkɔrɔbaw aw minnu ye mɔgɔkɔrɔbaw ye aw fana ka taa jouer mɔgɔkɔrɔbaw ye k'u hakili jigin kunun ni kunna sini na a b'a to bi ni sini panni bɛ nɔgɔya u bolo nka i ye o ye bois aigrilen i ye o ye ma aigrilen ɲuman tɛ kɛ so kɔnɔ o la dɛ aw mana wuli k'a fɔ ko anw ba n'an fa kɔnɔ k'u ɲɛ kumunen don tuma bɛɛ n'a fɔra k'u ka t'u tulonkɛ fana a tɛ sɔn ma e ma tɛmɛ tulonkɛ ma di bois yɛrɛ kɔni si kɔrɔbayara sa olu dun ye o ye o aigrilen don so kɔnɔ i n'u tɛ bɛn u ni muso ti bɛn maa n'a buramuso ti bɛn e fana ni bois ti bɛn min b'o ɲa
a tɛ sira d'u ma u ka taa ka t'o ɲɛnajɛ gansan o tɛ sira o tɛ dusukun lafiya dɔɔni du kɔnɔna tɛ lafiya ɔhɔ kuma filɛ nin ye donc k'i ka kuma sɔn ji la ni mɔgɔkɔrɔbaw sera ka orchestre dɔ sɔrɔ national kulonkɛ bi kɛ a bɛ ɲɛnajɛ kɛ et puis comme c'est national hali ni mɔgɔbaw nana ka bɔ jamana wɛrɛw kan ni orchestre de bɛ taa kulonkɛ kɛ u ye i b'a fɔ k'a tun bɛ yen tuma min na ensemble instrumental la ballet national la i b'a fɔ k'a tun bɛ yen tuma min na orchestre tun bɛ Nila tuma min na o wagati la a bɛ fisaya kosɛbɛ Madu ayiwa ne man ka kuma bi aw de kan ka kuma Lamini sani n ka kuma di n jɛɲɔgɔn ma Adès ka saya sɛbɛn min fɔra a kɔnɔ grand chancelier ye phrase dɔ fɔ a kɔnɔ n bɛna kalan tubabukan na peut-être que an b'a walawala i bɛna faamu l'artiste ou le poète est une créature privilégiée qui a la haute mission de réaliser le rêve de Dieu. C'est une créature privilégiée qui a la haute mission de réaliser le rêve de Dieu. Oui. Ça veut dire que Banabato c'est ça. Il n'y a pas la tension là. Parce que ni boire ka sokona sokoma problème be do ikuna i charger les ndo ngolo be fa mauvaise énergie accumulée bon avec ce bi ni kana be faga o kono kera chaman binendo fin de to stress de do stress te faire o famille la fialité ne ye mudbo chumba ye anga klonga la anga réunion ko la samedi a Lamini ay poids chama bon kan nini ate tɛmɛ san 15 kan n'a bɛ cunba fɔ a bɛ cunba 3 fɔ a b'i pan pan kunna a b'i pan tellement a kolo ka kɛnɛ e y'a ye n y'a ye samedi n y'a ye Lamini y'a ye avant ça an bi dugawu k'a ye ala ka nɔgɔya k'a ye amin ya rabi amin hali bi a ka hakili sigi an bɛ ka fɛn min kɛ tan an b'a kɛla bɛɛ de ye sɛbɛn minnu ye n kan bɛ aw demander musiciens aw minnu réussira Djelimadi filɛ kɛnɛ kan Djelimadi était musicien international a bɛ jouer plateau min kan partout dans le monde mais kaba d'abord la Djelimadi bɛ kɛnɛ kan a bɛ kɛnɛ kan a ma jɛ Djelimadi ka fu n ye fɛn ta fɔ sisan chose Diallo ta fɔ sisan Massamo wele Diallo ta fɔ sisan qui il est professeur au conservatoire il a été le directeur de l'ensemble instrumental national du Mali. Mais a ye bɛɛ kɔn kɛnɛ kan. N taara a n'a ka bere kɔni. N bɛ k'a fɔ n jɛɲɔgɔnw de ye. N kan bɛ yɛlɛma koyi e min tulo bɛ na. Bi mabili tan b'i bolo so tan b'i bolo mais i ye musique kɛ i bɛ musique de la hali bi i ye musicien de ye. Na i kana kɛnɛ kan. Kɔrɔlen minnu n'u ɲa y'i ye dɛ. U yeli gansan dɛ a bɛ min b'u la u ka tension na a bɛ min b'u la u ka stress la wala ala b'o sara i ye o kɔrɔ ko Salifu welelen don n tɛ tɔgɔ fɔ dɛ Habib Kouyaté welelen don kosɛbɛ Omar Koyita dɔnkilidala a welelen don Yɔrɔ Sangare welelen don Yɔrɔ Sangare welelen don wasolonkaw ma ye kɛnɛ kan dɛ wasolo artiste ma ye a dun fara ko artiste orchestre bɛɛ n bɛ n to yan n bɛ welewelemada kɛ Zani denw ye u bɛ orchestre la welelen don an m'u si ye kɛnɛ kan Sori Bamba denkɛ a fana a bɛ orchestre la a welelen don kɛnɛ in kan karamɔgɔ ɲan ani segukaw bɛɛ u welelen don kɛnɛ in kan motikaw welelen don gawokaw welelen don Sikaso welelen don Tombouctou ni Kidal Mr Jazz mɔgɔ aw bɛɛ welelen don ni kɛnɛ in kan ka i ka mɔgɔ kelen ma ye alors que a ka mɔgɔkɔrɔba min tanyana a muso bɛ yen Ma Kuyate a tun bɛ se ka mɔgɔ dɔ bila ka na a cɛ représenter Haruna Bari représenter ala ka hinɛ amin donc Lamini ne tun b'a fɛ k'o de welemakan bila sani n ka kuma di Djelimadi ma artiste a ye na samedi 14h samedi a ko bɛ sɔrɔ yen ni sali fana salila aw kana an bɛɛ ka jɔn sɔrɔ yen ni y'an ka kɛnɛ de ye Kasemadi welelen don ayiwa nin mɛnna ka k'a ye ala k'an bɛn kelen ma ala k'a ɲa k'a d'an ma
Bon maa ko ta tala kuma bɛ la ne yɛrɛ fana bɛ n badenkɛ n'o ye Mama Sisoko a yɛrɛ fana welelen don ne n'ale tun bɛ guitare fɔ kɛlɛtigi kɔrɔ ni nin donna la fo ka se ni ɲɔgɔn ma an ma Mama Sisoko ye ayi a ma y'a ka ciden ma ye a ma y'a ka ciden ma ye o ye dabari ban i y'a faamuya bɛɛ de bɛ na nin na artiste bɛɛ kabini indépendance taara mɔgɔ minnu y'a daminɛ fo kana se an kɔfɛ denmisɛnninw ma bi bɛɛ ka na samedi n'u nana samedi n'an ye bureau sigi an bɛ décision kelen ta i y'a faamuya an kan ka taa sira min kan aw yɛrɛ y'a bɛɛ lajɛlen fɔ sisan fo ka orchestre de créer Bamakɔ dugu kɔnɔ yan fo ka orchestre national de créer fo ka arayibanuw de lawuli orchestre n'u ye succès sɔrɔ kosɛbɛ national n'olu bɛ yan fo k'a bɛɛ de lawuli i y'a faamuya Sikaso bɛ ten an ma Sikasokaw fana ye Sikasokaw an ma Sikaso musiciens ye Alu Sangare bɛ yen dɛ Alu Sangare bɛ yen a fa kɛra dɔnkilidala belebeleba ye a fa n'anw ye ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ yan a ma ye kɛnɛ kan dɛ a ma ye kɛnɛ kan Sorobaba denw o tuma a ye na an bɛɛ de ye kelen ye nin mana wuli mɔgɔ kelen ko tɛ i y'a faamuya an ka bitɔn mɔgɔw an ma olu fana mɔgɔ damadɔ dɔrɔn an ye mun de sa kɛ nin ye ani Jimi Blanc o kɛni o nana o n'an bɛ ɲɔgɔn bolo mais an ma musicien tɔw ye fo ka ne yɛrɛ dɔgɔnin bɛ yen i y'a faamu ne yɛrɛ dɔgɔnin bɛ yen i y'a faamu ne yɛrɛ dɔgɔnin bɛ yen n'o ye Mama wele u ka guitare fɔla ye Mama Sisoko Biton donc bɛɛ de welelen don nin ko la an b'a fɛ ka décision min ta samedi o ka sɔrɔ bɛɛ dafara ni bɛɛ dafara o bɛ diya an ye kosɛbɛ i y'a faamu an bɛna wuli ni min ye sisan an bɛ wuli n'a ye artiste bɛɛ musicien bɛɛ de mɔgɔ mɔgɔ bɛ jouer orchestre la kabini kɔrɔlen fo kura an bɛ wuli n'a ye n'o bɛɛ de la n bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ mɔgɔ dɔ wele o ye Yoro Sangare de ye a kana fɔ k'a bɛ calcul kɛ a kana a y'a daminɛ ne bɛ bɔ guitare tuma min na ka na ne nana sɔrɔ Yoro lo bɛ guitare fɔ la Fodeba ka yɔrɔ la i y'a faamuya an yɛrɛ bɛna o fana la n'an bɛ se ka Fodeba ka yɔrɔ sɔrɔ ni Ala ye ko ɲa k'a d'an ma n'an bɛ se ka taa hali soirée kelen kɛ Fodeba ka so parce que musicien bɛɛ jigi de tun ye o don an fa Fodeba ye o don na min nakura o tun ye tiɲɛ i y'a faamuya dɛ ani Arali ne yɛrɛ ka foli daminɛra Arali de la nin yɔrɔ kɔrɔ ninnu bɛɛ an bɛna ninnu bɛɛ de labɔ mais fo yɔrɔ kana ni yɔrɔ mana Abidine i tulo bɛ n kan na dɛ ne de ye de ko bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Abidine f'i ka na i ka numéro bɛ n bolo n y'i wele ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Abidine i bɛ na n'i ma na a ma ɲi i y'a faamuya dɛ bɛɛ de welelen don samedi bɛɛ ka na i y'a faamu an y'a ka ne yɛrɛ ye n ka ci caman de bila pour que ka nin kɛ an bɛɛ i mana taa sanfɛ cogo cogo i jujɔnw kana ɲinɛ o kɔ an bɛɛ wulila piano jazz de la dɔw y'a continuer dɔw m'a continuer mɔgɔ caman taara sira wɛrɛw fɛ i y'a faamuya mais an bɛɛ de ye kelen ye i y'a faamuya o de kosɔn ni anw bɛ yen Salifu ta ne yɛrɛ bɔra Salifu bara olu na Salifu bɛ na i y'a faamuya a bɛ na a ye n ɲininka n ye nombre yɛrɛ fa mɔgɔ minnu ye nin daminɛ dɛ n ye mɔgɔ nana fɛn na n y'a bɛɛ lajɛlen bɛ f'a ye i y'a faamu n'u bɛɛ dafara tuma min na samedi bɛɛ kɛ nin mana dafa an b'an ka décision ta an b'an ka décision ta k'a ɲɛsin démocratiquement k'a ɲɛsin faamaw ma Mali faamakɛ k'a ɲɛsin a ma n'a ka gouvernement démocratiquement démocratie de bɛ yen fo ni mɔgɔ min y'i tugu n'o tɛ démocratie de bɛ diɲɛ fan bɛɛ bi ale de ka fisa ma ale nalen o de nana fɛn caman dayɛlɛ farafinna mɔgɔ kelen k'i sigi k'a fɔ ko a bɛ to ne kelen t'a la o dabilara an bɛ taa démocratie sira de fɛ ni Ala sɔnna ka taa ɲɛfɔli kɛ faamuyali ka kɛ voilà dɛmɛ ka se ka kɛ c'est ça dɛmɛ ka se ka kɛ mais dɛmɛ tɛ ka kɛ mɔgɔw ye dɛ dɛmɛ bɛ ka kɛ Mali de ye c'est national bureau min bɛ ka sigi c'est un bureau national malien artistes de welelen don ka na sigi u ka bureau dayɛlɛ k'a daminɛ 1960 mɔgɔw ka taa sa fɔ kadai hayida kaimu daimu Ala k'a sira ɲɛ amin min tun bɛ ne fɛ k'a fɔ
o de ye nin ye ne yɛrɛ kɔni bɛ taa joona ne ni Maliku an bɛ taa joona an bɛ taa an sigi ka mɔgɔw kɔnɔ an ye mɔgɔ mɔgɔ fɔ nin ye bɛɛ ka na Tombouctou orchestre ne o san na Mr Jazz ne tagala ka taga o encadré karo 3 a kɛra dire ye dɛ foyi ma to bonya la ne y'o fɔ bɛɛ ye a musicien fɛn bɛɛ bɛ Sidi bɛ yan Sidi bi a tun bɛ yan Sidi tun bɛ yan nka Ala y'a ka miniji dɔgɔya bi Sidi san tanyana a bɛ san 2 bɔ bi sa a bɛ san 2 bɔ sa dɛ bon d'accord Ala ka hinɛ a la amin Ala ka yafa k'a ye n'u t'u ye ne bonya kosɛbɛ a musiciens caman bɛ yan nɔ Agmilili o bɛ yen wa fa bɛ yan olu bɛ an naani bɛ bɛɛ de wele la u bɛɛ ka na i y'a faamuya n'u nana n'u ye mobili ta ka na min kan ka k'o kɔnɔna la n'an kan ka min kɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn ma dɛmɛ mais u bɛɛ ka na i y'a faamuya dɛ o la Ala sago Triko ayiwa Madu Kuyate ka hakilina la kumakan jumɛn de b'i bolo e yɛrɛ tun bɛ yen samedi don réunion kɛyɔrɔ la i ye yeli kɛ komi a y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan kɔrɔlen bɛɛ parce que ne yɛrɛ mɔgɔw ye a ka ca san 30 ye n'u ma ɲɔgɔn ye i y'a ye wa donc o yɛrɛ je crois que o ye koba de ye aw ye ɲɔgɔn yeli min kɛ a dabɔra o yɛrɛ kama fana parce que u ye a ŋaniya siri fana u nana bon o bɔlen kɔ a la Madu ye minɛnko min fɔ anw bɛ yɔrɔ min na bi ni minɛ sɔrɔla ka da an ma Lamine ni minɛ sɔrɔla ka da ma o ko wɛrɛ de ye donc an bɛ se ka fɛn fɛn k'o kɔnɔ o bɛ se ka bɛɛ dɛmɛ donc ne tun b'a fɛ ka min fɔ ye o ye nin ye mais ka laseli kɛ Abdini Jabate ani Yɔrɔ Sangare u k'u jija ka na tuma bɛɛ an b'u wele y'a mɛ Makan Ganɛsi k'a tun ko k'a bɛ na don o ko mais ko dɔ donna a kɔrɔ a senkɔrɔ donc cikan min tun bɛ n fɛ k'aw las'u ma Ala sago i sago Ala k'a ko ɲa ka d'a ma Ala ni kira barika kiba kanu kosɔn Rasulullah lahɔrɔma sallahu salim Makɔrɔ nana Musa Traore Taras k'an b'a fo yan'an ka kuma d'a ma Paceko e hakilina ye jumɛn de ye i tun bɛ kɛnɛ kan samedi don maison des jeunes na Lamine koba a bɛ mɛn ka fɔ mais ni kɛtɔla don ni Ala sɔnna ma nin bɛ ɲɛ an bolo a bɛ ɲɛ an bolo cogoya bɛɛ la ni Ala sɔnna ma ne kɔni y'o de fɔ. E ta y'o ye n'Ala sɔnna ma Kante yan'an ka kuma di Taras ma i tun bɛ kɛnɛ kan hali n'i ka pɔnpu tun tɛ yen i ye yeli kɛ i ye faamuyali kɛ. Lamine sani Kante ka kuma a bɛ se kuma la kojugu an badenkɛ don nalen don. Fo k'a présenter Bari ani ne yɛrɛ baara sama kɛ ɲɔgɔn fɛ o mɛnna i y'a faamuya a ye kibaruyaw mɛn n'a nana an kan ka a tɔgɔ fɔ diɲɛ bɛɛ k'a mɛn i y'a faamuya a dun mana dɔ wɛrɛ la a nana anw de nɔfɛ baara min fɔra ko k'o kɛ a nana o de nɔfɛ n'o ye musique ye o la Ala sago aw sago a bɛ yan Bari bɛ an kɛrɛfɛ yan Bari tɛ dunan ye plateau nin kan a fɔ Bari ye min kɛ a tɛ san kelen bɔ a bɛ na mercredi ale ni Jawara Kuyate Jawara Bari ka foli mɛnna ayiwa Kante kuma b'i bolo voilà Lamine kɛnɛ min sigira samedi tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra wasalen a kɛra c'est à dire hinɛ ye quoi i y'a faamuya ne ni Masamu yɛrɛ cɛ ne yɛrɛ de la ka musicien dɔ bɔ yan o y'a sɔrɔ an bɛ nɛgɛkurunin de gosi k'a kɛ tan école da la a tɔgɔ ye ko Orlando ni mɔgɔ min tulo b'a la il a fait l'orchestre de Buguni ka sɔrɔ ka taa u taara orchestre régional de Sikaso kɛ Ala ka hinɛ fana na depuis o wagati n'an taara uranamu ni fɛn ninnu kɛ an tunna ɲɔgɔn ma ne y'a ye o don bere b'a bolo tu vois quoi ça m'a fait plaisir en même temps de la peine est-ce que n faamu donc nin ko in kɔni i b'a dɔn musicien ko ye fɛn suguya dɔ ye Jelimadi bɛ kuma dɔ fɔ tiɲɛ de don anw ka mɔgɔw mara man di mɔgɔ caman bi sigilen to laisse ces gens là c'est a daminɛna bi de ya bi ko y'an bila nin ko ninnu na bon an filɛ yɔrɔ min na sisan alhamdulilayi rabbil alamin anw tɛ k'a ko kɛ ko intérêt personnel dɛ Lamine de ye an motivé et Lamine
Ani, comment il s'appelle, Clédou Tchedo Introidi. Bouakar, le démon. Alani Adeska Bani Sababu. En farla nyon kan e fana yandeme. Donc ambi foki walimando, an wani madla. An bi romina sisa. An badla de kabla. Sinon an to mo mbe san sam wan soro nin kofe. Al ni osoro iba soro desera de. Ah non, c'est clair, il y a pas de doute. Donc an badla ka di demson ma. Yere ka kuma do ka ke super sumanye. Hal na biriki do karla super suman kay mo ka soro mi na réveiller. Ala soge bonya bala. Je profite de ça sans ani muso doye orchestre ke ñu fait Aminata Dambélé. Ministre Isif Traoré de nanana ya to me jeli ya donglu da oranamna. Ay ne wele ka nga morceau kala do ne re nya Amina on ta do me fen parce que ne ta tigi don. Finalement nani refogné. On faisait le même groupe. Est-ce qu'il y a famille? Madouba kalama. Donc afana si korobara abe 100 ako mani to sebe ni mbala ali to ka sebe donc on be profiter na sura se gi ngunu makana kana le ayo basite ala so ka afana sago aka kanyana o ka sa nyame o de benefe kala barka ko sallallahu alaihi wasallam oh markati oh makoro nana taras ibala do ka kuma dama ale ka kuma ba ambla air follow labana o nando na chien kana na sa oh amemba am fa ambo foto ni balmawi. Merci bien, Lamine. Mote tarasi fo mgo yu. Tarasi koni nyafi ngo ni jaina ni mgo mi ni sika dendo. Kafo ko intérêt kudu. Ite jil madi yakeneka. Ite tarasi yakeneka. Ite masamu yakeneka. Mo chama kumbe keneka ita si yakeneka. Te yekeneka ha. Excellence. Bon. Mais ni aye olu bebe bo ni tlen koro kana ni duga e mo ni fishuka afo ikagen ka fo ka bon shuka ne mi a des ka situation na ala ka ambekisi o ni arabia mi oh taras ina na kuma bi bolo e ka kuma toche sani anga bo folo yana ka don kun flana na itumbi keneka e ka mo welelew ye jama wele taras nin beye e ka la horoma de ye nin benana e de ka horoma kono e de ye a president re ye jama wele ye jama ye yere mo do ye masigina ye o i hakilna e mia kola e bo kun folo latige ambeta lafia o nando na tuguni sa ambeta manato e kuma bibolo abeni clé bon anula comme on dirait ni famille samedi dernier au Jaranye Kosobere, c'est-à-dire que musicien ou benana on sénéno on kakeno on tout mangane à benana parce que on me fait comme si ah on fait body faut que Beka a non sera ala alors un pas devant l'autre ça a voulu que tout le monde prenne conscience de l'importance de la création d'une mutuelle. Et qu'on soit tous là-dedans, qu'on se donne un petit coup de main, et ce petit coup de main sera un grand bras. Hein? Alors, il faut absolument que on prenne ça à cœur et qu'on fasse de sorte que on ne loupe pas cette occasion. Super. On va tenir, n'est-ce pas, le bébé sur le fond baptismaux, sûrement samedi qui vient. Et une fois qu'il sera baptisé, mais ça y est, on ne s'arrêtera plus. Comme dit Songara, ce que nous faisons là, ce n'est plus pour nous. Moi, j'ai 77 ans. Bravo. Alors, on n'a plus le temps, n'est-ce pas, d'attendre. Ce que nous allons faire, c'est pour nos enfants, nos petits-enfants. Alors, il faut qu'on s'y attelle fermement. Vraiment. Que Iseko ni damaira ke. Nala sono mena Traoré. Aya ji ya binetriko. To kan moroso masora. Ay, pamananga fora. Pamananga fora Traoré. Nala sono.
jafa manyide ayo an bɛ segin ka na kumakɛso kɔnɔ janfa man ɲi badenya janfa man ɲi o de bɛ du kɔnɔ bi janfa man ɲi sinjiya danfa man ɲi o de bɛ du kɔnɔ bi janfa man ɲi teriya janfa man ɲi mɔgɔw yɛrɛ dalen tɛ ɲɔgɔn na tuguni dusukun tiɲɛna adamadenw banna ɲɔgɔn ye ka Madu Kuyate dɔnkili nin da depuis 70 imagine a y'aw miiri dɔɔni k'a daminɛ 70 ka na halisa o ko kelen de bɛ a yɛrɛ tɔ bɛ ka juguya ka taa fɛ kɔrɔtɛ dɔgɔ fɛ tuguni dɔgɔ tɛ kɔrɔ fɛ warinin kunkurunin nɔfɛ min kasani mana kɛ min fɛ dɔrɔn o ka sira tɛ tɔw la tuguni o yɛrɛ ni mɔgɔw nɔrɔ la sa a bɛ k'u kɔnɔ k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ k'ale janfa de mɔgɔw b'ale bolota in de nɔfɛ e bolota in yɛrɛ m'e labɔ yɛrɛ wo kuma bɛ k'a fɔ ko wallahi o cɛ de yɛrɛ bolota m'i labɔ ni halisa mɔgɔw bɛ ka badenya sama ne ko k'a ye k'o bɛ e tani in de nɔfɛ e tani yɛrɛ hinɛ bɛ mɔgɔw la wallahi mɔgɔ limaniyalen milliardaire hinɛ b'a la ala tilara mɔgɔ min limaniyalen don pepe dɔrɔmɛ t'a bolo wallahi milliardaire hinɛ b'a la n'i y'a ye halisa e ye dɔɔnin sɔrɔ halisa e de ko ko mɔgɔ b'i ta nɔfɛ donc wari bɛ min kɛ e de ma limaniya e ma foyi de faamu k'an bɛ Madu Kuyate fɔ a ka dɔnkili in na ayiwa ni an tun kan ye an ye caman fɔ nka caman fana tolen don an ye jama wele jama nana ɲɛfɔli kɛra jama ye min bɛ fɔ artiste ye Madu Kuyate Jelimadi o ye de u ka da kow la ni mɔgɔ min ma da la i ka da la k'a fɔ nin bureau in tɛ Madu Kuyate ta ye nin bureau in tɛ Jelimadi ta ye nin bureau in tɛ Triko Boy ta ye ko ni wari sɔrɔla kɛsi kɔnɔ ko non ko Pacheko de bɛna dun ale ni Taras ko
olu de bɛna dun ko non ko miliyɔn 10 dira yen fɛ ko Kante ni Jelimadi ni Madu Kuyate de bɛn'o tila u ni ɲɔgɔn cɛ ko Triko Boy tɛ fɛn sɔrɔ ou bien Pacheco tɛ fɛn sɔrɔ o fɛn tɛ. O fɛn tɛ dɛ. Bureau in b'i sigi de jigiya bureau de don bureau in b'i sigi de artistes ni ko ye min sɔrɔ i ka t'i ma kasi yen n'a donna ni faama cɛ i ka t'i ma kasi yen n'a donna ni faama so cɛ i ka t'i ma kasi yen ni ko y'i sɔrɔ i ka taa ɲɛfɔ yen dɔnkilida sira fɛ n'i kɔnɔrɔ filila i bɛ t'i faw sɔrɔ yen i bɛ t'i baw sɔrɔ i bɛ t'i kɔrɔw sɔrɔ i bɛ t'i dɔgɔw sɔrɔ yen minnu fana b'a dɔn ka tɛmɛ i kan mɔgɔ kelen tɛ ko bɛɛ dɔn n'a ye dɔɔni fara ɲɔgɔn kan o de b'a to aw bɛ se orchestre bɛ ten de o guitariste bɛ dɔɔni kɛ tumba bɛ dɔɔni kɛ ventiste bɛ dɔɔni kɛ batteriste fana bɛ dɔn n'olu dɔɔni de farala ɲɔgɔn kan o de nana ni janfa ma ye dɔnkili nin ye o de nana ni waliɲumandɔnbaliya ye o de nana ni tarasa halisa a bɛ ka maakɔrɔw la dɔn wa u tɛ se ka fara la parce que a b'a ka baara dɔn dɔɔni de nana to yen n'o tɛ tarasi kelen ma ni sigi ka file fiyɛ u b'a fɔ k'a ko cɛ kelen sigilen bɛ fiyefɛ la yen fɛ nka n'a ka jama b'a ko tarasi n'a ka jama de don o salsa ka di n'a kelen ka fɔli ye n'a fɔra ko orchestre mɔgɔ kelen ko tɛ jama de ko don n'a fɔra bureau in aw dɔrɔn tɛ Mali ka bureau de don aw taatɔ don aw bɛ k'a labɛn bi denmisɛnnin ni sini denmisɛnninw de ye n'an t'aw tilala o n'a fɔra k'a fɔ k'a ka 200 n'a ka 400 sɔrɔ ka taa don a ka daga kɔnɔ Ala y'o se k'aw ye nka minnu sirannen don ka na u ka da la k'a fɔ bureau in sigitɔ la don bɛɛ de kama jama ka na a daminɛ la ta u ka na o ka fisa u ka to sigasiga sigili la ko artiste ko tɛ sɛbɛ ko ye artiste ye janfa kan ma o san dɔw la an taara yan fɛ 7,000,000 dira u ye 3 de di k'a tɔ bila u kun o fɛn tɛ o bɔ hakili la i ka na bureau nin na c'est national jamana ta de don o sanjaba dɔn na orchestre minɛn san na u ye fankelen feere ka fankelen de yira jama la ko non tɛ taa n dalen t'u la a y'o bila aw ka na aw de ta don a ma fɔ k'a fɔ ko mɔgɔkɔrɔbaw dɔrɔn mɔgɔkɔrɔbaw ko denmisɛnninw ka na walasa relève bɛ se ka assurer cogo min na aw ye bureau de sigi ma aw tɛna na kɛ a bolikɛlaw ye don o don o fanga t'aw la tuguni ni denmisɛnninakaw sɔrɔla aw senkɔrɔ minnu fana sen bɛ bureau la olu bɛ se ka kɛ aw ka marifakisɛw ye n'a y'a marifa ɲɛsi yɔrɔ min na o bɛ boli ka taa ye n'a y'a ɲɛsi yɔrɔ min na o bɛ boli ka taa ye olu bɛ se ka kɛ aw sen n'aw bolow ye boli yɔrɔw la ka taa fɛn dɔw ɲɛnabɔ joona ka na d'aw ma bureau kɔnɔ walasa ka mɔgɔw kungo fɔ donc wele de bilalen don Mali artiste bɛɛ lajɛlen ka na bureau national a représentant bɛ sigi ni samedi in na k'a yira aw la ninnu de ye aw kunkanfɔbagaw ye yɔrɔ fan bɛɛ fɛ jamana kɔ kan n'aw kɔnɔrɔ fililen don aw ka contrat kow la n'aw t'a ɲɛdɔn a ye na bureau kɔnɔ bureau b'a ɲɛfɔ aw ye bureau sigi kunba y'o ye koyi aw ka fɛn dɔ kɛlɛ bɛ sen na aw tɛ se a ye na bureau kɔnɔ aw dɛmɛbagaw bɛ yen bureau in sigi kun y'o de gɛlɛya donnen don n ka wariko la fan dɔ fɛ gouvernement ka fan dɔ fɛ bureau in sigi kun de y'o ye a ka wuli k'aw ka kɛlɛ k'aw ye n tɛ retraite ko ɲɛdɔn na bureau kɔnɔ n'i donna bureau kɔnɔ n'i tɔgɔ b'a la retraite kan ka k'i ye cogo min na i kan ka dɔɔni min sara peut-être caisse in na assurance in na yan fɛ o bɛ ɲɛ f'i ɲɛna n'i kɔnɔrɔ fililen don dibi b'i ka ko la na bureau mɔgɔw bɛ yen u bɛ dibi bɔ i ka ko la i kan ka taa sira min fɛ o bɛ ɲɛ yir'i la bureau sigi kunba de filɛ nin ye koyi a sigi kunba filɛ dɛ k'a fɔ k'u bɛ k'u sigi ko kɛlɛ de don ko wariba de bɛ na sara wari tɛ dila mɔgɔ ma dɛ wari tɛ di mɔgɔ ma hali ni wari dira bureau ma bureau t'a gérer la gouvernement de b'a gérer ayiwa bɛɛ ka t'i ta ni danaya dɛsɛlen don ka ye mɔgɔ ka ko la k'a fɔ bureau in lajɛyalen don pas ninnu ye kɛlɛkɛlaw de ye a tɔ ɲɛnabɔbaga o ye gouvernement ye est-ce que y'an ka kuma faamu k'o ta k'o da kuma n'a kɔrɔ caman kan min mɛnna kuma fɔ don ɲɛfɔli filɛ nin ye a ko lajɛyalen don n k'a mɛn Jelimadi da Bala Kana de don Bala Kana kuma bɛɛ bɛ fɔ yen o dugutigi b'a ta fɔ alimami b'a ta fɔ wa min ye min kelen b'a ka du kɔnɔ fan dɔ fɛ ni a tɛ kulun kun a tɛ kulun ju la o fana b'a ta fɔ Bala Kana de don ni Bala Kana ye démocratie yɔrɔ don démocratie tun b'an fɛ yanni tubabu yɛrɛ k'a sɔrɔ yen fɛ koyi n'a taara baara ka yiriba kɔrɔ bɛɛ de b'i ta fɔ yen koyi dugu kan ka dilan cogo min na duguden min tiɲɛnen don a kuma bɛ fɔ yen de bureau y'o de ye
a kana artistu kunkan ko kuma fɔ yɔrɔ de y'o ye ayiwa n ka droit dɛsɛlen don k'a sɔrɔ bureau malien des droits d'auteur la bureau in b'a kɛlɛ kɛ i b'a sɔrɔ nin balanen don yan fɛ dɔ ye n ka contrat ta a ye n nambara dɔ ye n yɛlɛ ta dɔ ye n ka cassette pirate dɔ ye n ka dɔnkili don ta dɔ y'a fɔ tan ta a ɲɛfɔ yɔrɔ ye bureau in kɔnɔna de artistu de bi ɲɔgɔn dɔn olu de bɛ ɲɔgɔn kunkan ko kuma fɔ art kuma fɔ yɔrɔ de don ayiwa baasi tɛ donc jama ka na a membre bureau ka sigi a ka lajɛya bɛɛ ye bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ de ta don mɔgɔ kelen ta tɛ ɔhɔ bureau tɛ lasigila wari kan dɛ ko ayiwa k'u bɛ ka mɔgɔw ka wari dun i ka wari t'a la jamana a sigilen don jamanaden bɛɛ lajɛlen de fɛn fɛn ye artiste ye a sigilen b'olu de ye kuma filɛ nin ye wallahi kosɛbɛ nin y'an don kan filanan ye i ye tiɲɛ de fɔ la parce que fo mɔgɔw k'a faamuya o cogoya la n'i y'anw y'a kɔnɔ an yɛrɛw b'a la dɛ maa an b'a kɛ la sini an denw an dɔgɔninw n'an denw an'an mɔdenw u kana sɛgɛn u wɔsi fɛn nɔfɛ ka sɔrɔ u t'a dɔn i y'a faamuya u bɛna anw de b'a ɲɛf'u ye an n'an ye bureau in sigi a bɛ artiste bɛɛ en tout cas musicien bɛɛ mɔgɔ mɔgɔ ye orchestre kɛ kunun ani bi ani sini minnu bɛna la an b'a sigila bɛɛ de a bɛ sigi bɛɛ de i y'a faamuya donc il faut que u ka yɔrɔ nin faamuya n'i y'a ɲɛ kɔnɔ an b'o de kɔnɔ ka avenir k'a la i y'a faamuya i ka baara kana kɛ folikɛla ka baara kana kɛ fu ye i ye baara min kɛ i ka se k'a tɔnɔ sɔrɔ i y'a faamu an b'a kɛ ten dɛ mais an dɔrɔn tɛ an fana jigi ye yɔrɔ min o ye gouvernement de ye fo an ni gouvernement de fana ka ɲɔgɔn faamuya yɔrɔ jɛlenya la fo an ni gouvernement ka ɲɔgɔn faamuya yɔrɔ jɛlenya la o de ala sago o sago ne kɔni bɛ min fɔ aw ye jama min nara samedi don o diyara n ye kosɛbɛ tarasi yɛrɛ y'a kuma fɔ sisan n fana bɛ n ta la tarasi t'a kan a diyara an ye k'a bonya an ma masamu n'a tulo bɛ n kan na a kana tarasi bɛ a y'a kumakan di dɛ a k'a bɛna wala u bɛɛ kana i y'a faamuya u bɛɛ de kana mɔgɔ o mɔgɔ bɛ hakili la k'i bɛ tilala ko wɛrɛ ɲɛ o kɛ nin t'a yɔrɔ tuguni an bɛna nin baara kɛ bɛɛ lajɛlen de bɛɛ lajɛlen n bɛ segin yɔrɔ ta kan yɔrɔ kana yɔrɔ bɛ kɛrɛfɛ denmisɛn min na a k'a dabila a kana ani mama n'ala sɔnna wala ani abidini a y'a mɛn ani abidini o y'a mɛn i y'a faamuya dɛ wala ani mama segu n'ala sɔnna wala ani agimilili Tombouctou agimilili ma ɲina a yɛrɛ b'a dɔn ma ɲina kɔ a y'a mɛn an bi kɛnɛma mɔgɔw la an b'an balimaw lamɛn dɔɔni voilà c'est ça oui Patiko a bɛ hakili to ci kan bila ko n k'a fɔ aw ye parce que sera se ne téléphone don ka baniko fɔ Mamadou Sama Segu Mamadou Garba komogili tigi a ko ma a kulela de a ko k'a ba an deli an ka jija ale ka filiti ani tino ka filiti ko k'a ɲini ka taa bila fɛn la musée la n'ala sɔnna ma a gɛlɛya ma dɛ mais ni bureau ma sigi o bɛ se ka kɛ de bureau de b'o kɛlɛ kɛ o bon voilà bureau de b'o kɛlɛ kɛ a y'a faamuya parce que Adès ka flûte ni Tino ka flûte ka bila musée la o ye artistes ma kunna yeren de ye o o ye sanayɛlɛ de yiralen o o ye reconnaissance nationale de ye o o ka fisa olu ma o tɔgɔ min bɛ sɛbɛn a kɔnɔ ça c'est pour la postérité o tɛ bi ko dɔrɔn ye dɛ o ye san 200 ko de ye o indépendance mɔgɔw de ye no les pionniers nin ye Adès ka fɛngɛ de il fut l'un des pionniers de la musique de l'art voilà donc o ye kunna yeren de ye o ka ɲi n'ala sɔnna mais fo bureau ka sigi fɔlɔ bureau k'o kɛlɛ kɛ bureau ka wuli ka taa Adès ka famille ɲini ka kuma Adès ka famille fɛ bureau ka taa Tino conseil n y'a mɛn ko flûte bɛ Tino kɔrɔkɛ de fɛ yen mais ni bureau de il faut les représentants du bureau pour aller parler au frère de Tino k'a la convaincu ka taa flûte minɛ ka taa bila musée la k'a bila vitrine kɔnɔ k'a dɔgɔkɛ tɔgɔ sɛbɛn a kɔrɔ k'a fɔ a photo fana bila a kɔrɔ mais ni bureau ma sigi individuellement ni mɔgɔ min taara a b'a di de il faut que la confiance règne donc o de ye bureau sigi kun ye ni mɔgɔ m'a faamu hakili la o kan ka se ka faamu sisan an b'a ɲini a faamuyali ko ɲuman ɲini bɛɛ lajɛlen a y'a faamuya an b'an balimaw lamɛn nɛgɛjuru ye 20 ni kelen fo ni fu 10 ni kelen yɛrɛ tilenna allo kabako lamɛn Bubula Rayban. Vive Rayban. Vive Rayban. Merci beaucoup. L'intergo Julmadi fo. Wallahi ele bi fola. Ka Tino fo. Wallahi. Ka Trigo fo.
wallahi ka tiri fɛn bɛɛ bɛ plateau kan n bɛ bɛɛ fo ani yɛrɛ terikɛ Madu Kuyate wallahi kosɛbɛ a ye terikɛ Madu k'aw fo ka waleɲuman ka Kati fo n ka jɔnkɛni mɔgɔ t'a fɔ mɔgɔ ma bɔ tasuma kɔnɔ aw da ye ka weleli de kɛ a y'a to u k'u sigi Lamine ne bɛ na histoire nin dɔ f'i ye mais a man jan o b'a jira a bɛɛ b'o kɔnɔ don dɔ la de wara tɛmɛtɔ a ye ɲinani ye ɲinani tɛmɛtɔ a y'a ta k'a da bolo kɔnɔ k'a minɛ a ko n'i ye bisi sisan e ka hadamadenya banna a ko muso ala ye don dɔ la ne b'i bɔ bolo la a tɛ tise sa e ma ne belebeleba in yan a ko a ye n t'i bila ko n b'i deli don ka ca ala bolo walahi don dɔ la n b'i tila fɛn dɔ la a tɛ tise sa ne belebeleba in a ko komi i y'o fɔ an ko don kɔnɔ a y'a fili wara b'a ka yaala la a taara don foro dɔw la donsow kelen bɛ ka jɔ da donn'o kɔnɔ a y'i furukutu a dɛsɛra a y'i furukutu a dɛsɛra a y'i furukutu ka alamisa ka ko la ɲinani fana tɛmɛtɔ a ye n kɔrɔ wara sɔrɔ jɔ kɔnɔ ye a ko n kɔrɔ jɔ wara a kɛra cogo di a ko minɛna k'e ka minɛ e y'a ye e tɛ ka minɛ o a ko e minɛna a ko minɛ e belebeleba a ko walahi minɛna n'i ma ɲɛ ma fana u bɛ na n sɔrɔ u bɛ n faga ni n'a ko n bɛ solution sɔrɔ a ye jɔ ɲini ka woba bɔ a la wara i kɛ furukutu ka bɔ a fɛ ko yanni ka taa i jɔ ne m'u f'i ye don dɔ la maa f'i ye n ko den ka ca ala bolo don dɔ la ne fana bɛ se k'e bɔ a ko tiɲɛ la n'i tun tɛ u tun bɛ na n kun ci yan pour que aw ka kuma fɛn kɛ don hadamaden bɛ don min na don wɛrɛ b'o kɔfɛ dɛ ayi maa si ni banaya ma wolo ala de b'a di a b'i kɛ bana ye k'i kɛ fantan ye a b'i kɛ fantan ye k'i kɛ bana ye Jɛnimadi bɛ kɛnɛ in ka dɛsɛ tɛ o Jɛnimadi bɛ se ka to ta fo ka sa a ka evuru n'a ka fɛn bi a n'a bolo a bɛ se ka balo fo a ka sa tɛ tulo maa la kelen Kuyate bɛ ten hali n'a taara retraite a ka pension wari b'a bɔ maa caman bɛ kɛnɛ in kan u bɛ se ka balo u yɛrɛ ye mais u y'o to yen k'u yɛrɛ kɛ maa nin ye ka na nin kɛnɛ in kan k'a kɛ bɛɛ ye bon ni maa min m'o bila i kun na k'a fɔ k'e bɛ calcul wele ko la e ka t'o calcul la terrain kɔni wulila n'a y'i diya i ka don komi Bala Keita ministre de tun don Côte d'Ivoire a ko un pied dedans un pied dehors tu n'es pas là-dedans locomotive est partie fɔlɔ fɔ bɔ Niziti jusqu'à Maradi n'a ka di i ka don a la n'a ka di i ka to mais o de don c'est ça Lamine e ka baara kɛ ka ban Lamine y'a ka baara kɛ ka ban dɛ ale de y'a ka fɛn la ko nana fɛ yen fɔ bɔ un pied dedans un pied dehors un pied dedans tu dehors tu n'es pas là-dedans il faut rentrer locomotive est partie fɔlɔ Unity jusqu'au Maradi kuma in bɛ yen de n'a ka di u ka don n'a ka di u ka kɛ parce que maliyɛn dalen bɛ n'o ye quoi Lamine hali ne tun b'i ni di ala ma i yɛrɛ ni ala cɛ min b'i cɛ a ko in tɛ kɛ tan koyi calcul kɛ banko la ko o ye hadamadenya ye quoi o ye maliyɛn hali n'a fɔra dɔ ka don arijɛna dɔ b'a fɔ an t'an jɔ ka tɔw kɔnɔ fɔlɔ n ye ala cɛ walahi k'a lajɛ fɔlɔ min bɛ tɔw n'a kɛra caman bɛ boli ka na o sinon bɛ min ma ka bɛɛ wele yan dɔw tɛ na dɛ parce que hali bi olu bɛ passé de kɔnɔ n'i ye passé i tɔɔrɔ kɔnɔ i tɛ se ka avenir ye dɛ walahi adamaden dɔw bɛ yen olu y'u ka ko kɛ kaban mais u tɛ ban ko la mais u bɛ tila k'aw sɔrɔ terrain in kɔnɔ yen sabula aw b'a kɛla ŋaniya min kama ala de b'o dɔn e Lamine bɛ baara la kaban o i bɛ n'i tɛgɛ jan chaque fin du mois la tile du la u b'i ka wari d'i ma hali e tɔgɔ yɛrɛ bɛ se k'i kɛ fɛn bɛɛ ye bi dugu in kɔnɔ yan n tɛ Lamine fɛ u bɛ bɛn mais Lamine ma tɔgɔ sɔrɔ Mali la o ye kanu ye mais tɔgɔ bɛ se ka fɛn bɛɛ di maa ma mais i y'a kɛ min kama ala de b'i sara la sinon e bɛ min ma ko bɛɛ wa n'a kɛra a bɛɛ ye a bɛɛ bɛ tiɲɛ anw min bɛ yen n tɛ ɲinɛ le grand maestro fana ko n'o ye Tarasi Tarasi bɛ si min na n'i y'a haribi o bɛ musicien la c'est que amour de don amour de don i bɛ k'a yɛrɛ delila k'a fɔ télé la an y'a mɛn ko Tara de tun b'olu ɲɛnajɛ k'u to licencié la an y'o mɛn o donc anw ta ye amour de ye mais ni mɔgɔ min ko k'i ma da la o kana da la fo ka dunan wuli wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ n y'a f'i ye o wulu bɛ kule sugu ni n'a ko sini a tɛ taa ta ka to kɔfɛ parce que jamana yɛrɛ ni bɛn bɛ jamana la association joli bɛ musicien a bɛ min ka na naani bɔ pays t'a dɔ créer
fɛn tɛ dɛ hɛrɛ tɛ dɛ pour n ka se ka dɔ sɔrɔ bon dun b'a k'o kama ninnu bɛ se ka mun kɛ jamana in na ni maa maa ye nin artiste ninnu sancogo lajɛ a bɛ kɛ komi i ka juru don i yɛrɛ kana k'i yɛrɛ faga e y'a ko de kama o walayi i y'a ko de kama sinon mɔgɔ dama bɛ plateau kan olu bɛ se ka balo f'u ka sa u tɛ tulon maa la mais n'i y'olu ka fɛn y'a to u ka grandeur to ka na kɛnɛ in kan yan kuyate système fonctionner e lamɛn i ka sara jɛnɛmari b'a dɔn o ye n teri de u bɛ se ka balo fo ka tulon wuli ko caman tɛmɛna koyi ɲɛrɛman tun bɛ jouer ne de tun bɛ to ka fɛn ta k'a passer Jules Obranger ma canal tropical jɛnɛmari b'a kalama j'étais le premier correspondant de canal tropical au Mali Bugula Sikaso la dɛ kule bi min kɛla sa n'u y'a le c'était canal tropical wallahi canal tropical mais an ma fɛn ɲini o la koyi ni ye ne kɔni y'aw ka kɛnɛ kan n b'a dɔn sɔbɛ ko don sinon ne bɛ wele kɛnɛ caman kan aw bɛ ɲa kan n tɛ taa o mais aw tɛ ɲɛ sɔbɛ ko di wallahi ni milliard bɛ n bolo bi lamɛn ni ma 100 millions d'aw ma ala kana ɲɛ da kira wallahi nganige wasala Bugula samedi angi kene kan de amasini yenga ko de ali ni ekre yara kene ka o ban fa ni yenga kene de merci mais la mine ko ni na bi ma ko se vive Rayban woli le do Rayban be wili tuguni ndala sona ma be wili tuguni ka tuga korole la kambi fo ambe korola fo kosebe fada ambe nonotigi fo afuruma o de la ka baignoire fanon la tew Canada ma voix du cœur la émission lundi mardi fait anye nono minka ta do di kene munu be sigi dala ka ta do lu man temeto la ante munu fe munu tan fanye do be bagata kambe Bugula na furu sofo nega juru muga ni kele funi futan kele retlena assalamu alaikum wa alaikum salam Kanté Lamine Lesi Filama ne Nala sonama adjaranye Lamine amiga plateau be fo kuma dona o côté o yani ga kawa semba fufu no la mun ba fufu be kawa o de la yana nga kawa nuna e mu fara nyoko ngande vraiment de do fo ne be ga ni fen su amena wallahi kamni mo fele mo fly bu wele na plateau ka fo na ken be donc amu fo ka barga do ala ka barga da kula amina ala ka kunna ba fen amina ne ko ni ba fe ku yini nga muna comme ni fédération bu ka ko que ministère des sports wele est-ce que le fond ministère de la culture invité ni ko kene ka samedi pour que o ka se ka ako la je wulo bon obina ke me wo ka wakati ni Macédonie folo parce que artiste farali ñogon kan déjà o adama kudi na o wakati sera ministère mo be wele lettre bi sebe ka chuma officiellement o wa sura ko nyama jora nyingali kunkuru mun be no e sokono kuma we o manga fo kenama ambo kenyogona e ko banko besigi senga d'accord ka sura ka ministère mo invité non te o besina d'accord do bi bolo ka faroga allo Bala Kanté de do chemin frère bon Kanté Ali Diallo San Mungue c'est ça ouais mamba ko bazite la Kanté mba oui e be do fraga kuma o ga ministère ga ubi ambe tawma biteme nala sona ambe so kono kuma la folo amma se kenama nala sona na clara so kono kuma régler la ambe kenama mo ko sendo ala nanda ban yere demande ni ñoo ci folo man nako nga muga ni kele funi fu tani kele retlena nega juri muga ni kele funi fu tani kele amma ko be région mo la ka weleli ke nubi kan soro hal gele be do ni réception na mais o kanga na retlena allô oui balma ki entre le là retlena allo somo do bashiti alhamdulillah oui aywa nega juru muga ni kele funi futan kala kila fili do ni be sura lega nega juru ci sra o fe makro ka kenede do bela jele club la retlena allo oui entre bila soro la nanti ma nti awa oui ne dem sen ne quoi radio mbi krefe se ka fara am ñogona soro
awɔ n bɔra radio kɔrɔ ko ne denmisɛnnin ye bon ne bɛ san 25 jate dilan quoi ah ba i ka mɔgɔkɔrɔba min weleli ka na ne yɛrɛ kɛ ko maakɔrɔ vraiment n b'i fo émission in ka di n ye kojugu quoi a diyara n ye o diyara n ye an b'i fo kosɛbɛ ala k'i kɛ maakɔrɔ ye amina yarabi nɛgɛjuru ye 21 fonifu 11 ni ɲininkali b'aw fɛ ou ni hakilina b'aw fɛ k'a fara anw fana hakilina kan o bɛ diya an ye kosɛbɛ kuma b'i bolo allo oui ani wula hɛrɛ tilenna hɛrɛ kuma b'i bolo ne ba kɔri baasi tɛ yen ayi baasi foyi tɛ yen nse Lamini i ka plateau de k'a lamɛn awɔ maakɔrɔw ka kɛnɛ a bɛ kabiri ye ninnu invité daminɛ ne b'a lamɛn fo ka se sisan ma awɔ kɛ mais ɲɔgɔn dalajɛrɛ in réunion min bolodalen filɛ nin ye ne kɔni bɛ fɛ a ko kɔni a ka concrétiser yɛrɛ yɛrɛ de ka laɲini ye fɛn min yɛrɛ yɛrɛ ye o ka se ka kɛ yɛrɛ de faamaw k'u kɔfɛ la u yɛrɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma pour que faamaw yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ vraiment ninnu nin ko in a bɛ ninnu sɛbɛ la yɛrɛ de ayiwa denmisɛnninw fana minnu fana u bɛ ka baara kɛ ka bila minnu ɲɔgɔn olu fana k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu bɛ k'u makɔn anw de ye o kɔni o ye ne kɔni ka dugawu ye ne ka laɲini ye o de ye parce que i da sera yɔrɔ dɔ fana ma maakɔrɔw ka ɲɛnajɛ yɔrɔ ko o ko fana o fana ka kɛ ko ye ko min ka bɛɛ ta ba la kosɛbɛ quoi i y'a fɔ cogo min a bɛ sous région na n'a sera ka kɛ an fana fɛ yan nɔ a bɛ dɔ bɔ détresse la dɔɔnin quoi a bɛ dɔ bɔ sokɔnɔna funteniw na parce que gɛrɛnko ninnu ni fɛn ninnu o fana ye wagati ko de ye o bɛ tɛmɛ o bɛ tɛmɛ donc n'o tɛmɛna wagati min bɛ na o ye n ka taa n sigi nin yɔrɔ in na ɲɛnajɛ de ka kɛ n sigila ko dɔ kɛra nin wagati in na o bɛ ka kɛ nin yɔrɔ in na o bɛ ne ɲɛnajɛ a bɛ n hakili lajigin n ka wagati duman diɲɛ wagati duman dɔw la quoi i y'a ye cogo di kɔrɔ ka na man di ne ka conseil ye k'o fɔ kɔrɔ ka na man di mɔgɔkɔrɔba caman sigilen don kan jannen don ala n bɛ se ka nin fɔ ka fara a kan a faamuna n ka participation n ko n bɛ plateau bɛɛ fo jamu duman Haidara ne ma to Haidara ne ma to Haidara ne kɔrɔkɛ ye pied jazz kɛ mais ale tun ye c'est un professeur de musique de là c'est très bien c'est Haidara oui là c'est très bien merci bien c'est Haidara n t'a dɔn ni fɛn tricot de boy bɛ sɔrɔ ka dɔn o y'a fɔ aw ka plateau don fɔlɔ o y'a tɔgɔ fɔ ko Haidara dɔ tun b'a la o ye ne kɔrɔkɛ de Fuseni Haidara bon ne mari fana o ni Tarasi bɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ a ka photo yɛrɛ dɔ bɛ n bolo yan nɔ Isaac Berté du Grand Hôtel Ben Ras Belle race donc aw ka foli don a diyara an b'i fo an bɛ dugawu kɛ ala k'aw ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen amina yarabi an haminako ye fɛn o fɛn ye ala k'a bɛɛ nɔgɔya amina yarabi ala k'o denw minɛ weleli la a diyara an ye kosɛbɛ maakɔrɔw ka kɛnɛ don nɛgɛjuru ye 21 fonifu 11 an mako bɛ bɛɛ lajɛlen hakilina la walasa nin ko in bɛ se ka ɲɛta sɔrɔ cogo min na hɛrɛ tilenna allo oui n balimakɛ kuma b'i bolo comment ça va monsieur Lamine moi je vais très bien demandez à Taras d'abord il y a combien d'altérations en si majeur ah Taras non c'est un chef alors dis-lui que c'est son petit qui l'accompagnait dans la salle de musique avec Louis Mariaval. Le professeur de musique du lycée Terrasson de Fougères. Bravo. Voilà. Je suis de cœur avec eux. Il a lancé un mot qui a un sens aujourd'hui. Parmi les mesures de protection sociale, en tout cas de la société. Je pense à la mutualité, c'est un mot qu'il a lancé. Effectivement, c'est une des méthodes. Mais encore faut-il que les mutualistes soient capables de contribuer. Et chacun, alors que nous cherchons à régler un peu la misère de certains qui n'ont pas de capacité de contribution. Bon, c'est l'amorce d'un débat social pour lequel je peux quand même intervenir en temps utile. Bravo, et merci déjà. Alors, ce que je leur demande aujourd'hui, c'est de rendre le débat inclusif.
Parce que là, ils sont en train de parler, honneur à eux, mais ils n'ont mandat de personne. Ça veut dire qu'il faut d'abord une reconnaissance, une certaine légitimité qui va aboutir à une certaine légalité, c'est-à-dire la création de l'association, par exemple, nationale des musiciens. Alors, l'un dans l'autre permettra au moins d'avoir une démarche inclusive et nous pouvons revendiquer des droits au nom de la légalité. Et sans ça, avec ces débats et ces réunions, ils vont revenir, ça ne bougera pas d'un iota. Il faut une démarche inclusive. Alors, je pense qu'en temps utile, je viendrai à l'appui pour qu'on voit un peu, parce que là, c'est lui qui m'a fait renvoyer du lycée. C'est à cause de lui. C'est à cause de lui, à cause de la musique. Ah, ouais, d'accord. Oui, Lamine, j'ai bien fait. Je voudrais demander à l'auditeur de ne pas quitter, qu'on échange un peu. Je crois que c'est ce que nous sommes en train de faire, l'inclusivité là. C'est si nous faisons appel à l'ensemble des musiciens, c'est pour que nous puissions partager les avis. Et puis, on ne peut pas aller à ce dont il est en train de parler sans d'abord la mise en place d'un bureau qui va travailler sur des statuts et règlements, lesquels statuts et règlements vont accompagner d'autres documents qui vont nous permettre d'avoir officiellement, n'est-ce pas, avec l'administration, le papier qui va nous un récépissé. Donc c'est cette voie, c'est cette démarche-là que nous sommes en train de suivre. Et je lui demande à cet auditeur, de ne pas rester un simple auditeur. Nous avons besoin de lui. Nous avons besoin de lui. Moi, je sais qui est en train de parler. Et il sait pourquoi est-ce que je lui parle comme ça. Bravo. Parce que le jour où à Koulikoro, j'ai chanté Badrou, nous avons pleuré ensemble. Et ce jour-là, tu étais un grand chef d'une grande institution. Bravo, bravo. Alors, si ce jour-là, tu as tout donné, tu as tout lâché, toi, tu as tout lâché pour la musique, ceux qui sont en train de faire de la musique aujourd'hui. Mais je te dis, mon ami, moi j'ai vu, j'étais là quand Adès est décédé. Si tu étais là, tu serais le premier ici aujourd'hui. Je sais que tu as ta place parmi nous. Tu n'as pas ta place là-bas, là, et puis parler pour parler. Viens. C'est Kouyaté qui parle. Dans ce studio. Merci bien. Dans ce studio. Bravo. Makoro Afamouna. Bon, je remercie Banuro. En réalité. En réalité, je dois me comprendre. Je dis, si tu veux l'inclusivité. Inclusivité au nom de quoi? Voilà la question. Ça, c'est un pan dans les dents. Voilà. C'est-à-dire que l'association que vous cherchez ne peut pas être créée à partir de simples convocations. Vous voyez ce que je veux dire? Oui. On va inverser la démarche. Quand je parle d'inclusivité, ça a son sens, c'est mon travail. Quand il s'agit des questions sociales, bon, ce n'est pas la même chose qu'ailleurs. Voilà, nous savons comment mobiliser et les groupes cibles, comment les atteindre et tout ça. Bon, je viendrai à l'appui. Mais on y compte. J'ai des contraintes qui font que je ne suis pas exposable. Voilà, et lui, il doit comprendre ça. Il l'a compris déjà. Voilà, mais je ne suis pas loin. D'accord. Cela nous rassure. Et bonne soirée. Merci à vous. Merci beaucoup. C'est très gentil d'avoir appelé. Je pense que il va prendre contact avec vous, comme il sait déjà où vous vous trouvez. C'est ça, Mme Kouyaté, non? Oui. Voilà, d'accord, c'est bien. C'est bien dit, c'est bien fait. Le 2021 0011. Makoro ka kene do antlobe bela jelena amakobe bela jelega demela hakilla.
Retlena. Bonjour. Oui, Mbalmaké. Comment bibolo? Ça va bien. Oui. Moi, c'est juste par rapport à certains traités, je voulais dire. Ah bon, et quand radio est nipsé qu'à Chamamboa Mankana, à Bifsaya. Voilà. C'est juste pour. C'est-à-dire, est-ce qu'il n'est pas possible que ces vieux-là ne partent pas avec leurs données ou pas Dimsen Doin pour nous former? Oh, Brin reste qui combat et toyewa. Voilà. Parce que en hakilna bilibili qui kapma yoroni na teme doni fitini ba keto en hakilna bilibili ba e minye orchestre flaga nyon so roba makoya kelenga sigi kai kelenga sigi kulukuru kelenga sigi ni region bela kata o nanye garsiga soro flaga sigi region bela kata yala demsanu tena makoroba mancha tuguni o kelen ni munube ni olu bulo douala olu fana be doni soro ka dolma o te demsanu formé wa ça c'est vrai. Oh yaro nu ka doni ateta wala de vraiment moi je rêve vraiment de ce truc là, de ce orchestre là où nous croyez quoi. Vraiment. Ces dieux là ne doivent pas partir comme ça. Vraiment. Afamuna. Vraiment, Allah a une émission là. Amina. C'est juste ça, quoi. Adjara Nyambi Fou. Merci beaucoup. Allah Kambela Djilideme. Nega juri mugani kile funi futan kile radio clip de do makro ka kene. Retlena. Allô? Oui, Mbalmaké. Allô? Kuma bibolo? Entre le bela. Radio. Ah ouais. Comment beli? Toroste. Mana nebe kita de netro kabine kita radio Horizon FM Koslatan. Bon, j'aime quand Ninkadiani Kosre. Je pense que en faisant dans le Sika là quoi. Na on ba. Akadini fene ka fo j'aime quand banen ko au fait sans Bamako en Sika a Blanga radio la kitani la Guinée sigirin bebe Sika la main parce que c'est badi ni ana pas Sika pour ban. Obi sora la na la sora. Mais seulement comment do de be uda ko lu wala quoi ne sambi wolon vlaé parce que ne bolo olu makoro ko manga koro sambi olu la manga koro quoi. Foni bana ye min de se ka bolo de se parce que no lu koro la ka boala dron fininte malim folie tukuni quoi. Hakilido afamuna. Voilà donc là mbe fait ou ka fo makoro quoi. Mi te ka koro ere de fe. Bon tarasi makoro ha. Makoro. Ashi makoro. Dala sada. Ouais, on est tous des jeunes. Je pense que vraiment on connaît des situations bêtantes fait en voilà ça en fait ça contribuer à casser gagner tout comme ça en bouquet. Radio Horizon FM ce n'est pas quoi blala qui caille non. Parce que on sait qu'à faire vulgariser tout comme ça ba quoi blala. La cadiner vraiment parce que mes émissions na mes graphiques depuis là. Lambi ma corboro fone belle mais. Voilà, mais vu qu'on est vraiment, je m'engage vraiment, nous, avec la émission fait depuis Jean Bitard, la émission, on a fait qu'on a 600 ans. Et à dernier, on a rediffusé 6-8 l'année, à Ouana, devant 16 heures, on va rediffuser, il y a non. Bravo. Voilà, bout de problème. Merci bien. Ambi fo Dimando. Adjaranya. Ala ka nyeta sabatia wero ye. Amin. Inche welilla imaniga. Tiga sira. Oh, atara. Kita ko. Maniga tala etiga yo. Ema utsega tiga mo gotia. Jelmani zile. Retlina. Allô? Oui, Mbalmaké. Comment vivez-vous? Toroste. Mais je ne veux faire qu'un parce que depuis que je n'ai pas qu'à n'y cadeau, ma fait cadeau quoi. Comment nous ne pouvons amener mon corps nous n'a ou pas fort comme un bébé mais il était seul pour tomber là. Bon alors que nous nous amis à un certain moment que tu as connu qu'à ça là. Je crois que ça fait une contribution pas que Tchangone ka sala ndalo na soro aka mo koro numbo kalama et puis ko boy quand mba flaf ne ka sala bon ñu me lagna kawda la fa tara bunya bake ko somro wi ko fem do ko ala madugo donc ne ko be fait comme ça faut be aller d'action na albi na soro a faralembu kama
ou bien ni contacté b'a nous cɛ u k'o fɔ an ye parce que a ka d'an ye ale fana ka y'a cɛ la quoi parce que ale fana ye mɔgɔkɔrɔba de ye parce que ale ni olu jɛra k'a daminɛ voilà u dɔgɔ bɛ se ka k'a ye sa mais a kɛra cogo cogo ani Jelimadi ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ n'Ala sɔnna voilà donc ne kɔni bɛ fɛ a ka a fɛnɛ n'a y'a sɔrɔ a ma magɛrɛ u la mɔgɔ min don a ka mais hakili la Salifu tɔgɔ fɔra tilegan na nka Jelimadi bɛ n'i bilasira ne taara ne yɛrɛ wulila i ye min fɔ i ye kuma i ye tiɲɛ fɔ a tɛ se ka fɔ Salifu kɔ ne yɛrɛ wulila ka taa fɔ Salifu fɛ yen ne yɛrɛ wulila ka taa fɔ Salifu fɛ yen ka taa f'a ye voilà a ye ɲininka mɔgɔ a ko kun bɛ to cogo di jɔn ni jɔnw bolo n'i y'o mɔgɔw bɛɛ fɔ a ye bon a bɛ na i y'a faamuya ani mɔgɔ dɔw bɛ baara dɔ la mais n bɛ tila ka segin tugun peut-être sini voilà pour que a ka sɔrɔ an ka kɛnɛ kan voilà i ye min fɔ o mɔgɔ de don minɛ mɔgɔ o mɔgɔ hali kɛlɛtigi ka banni na a taara bonya kɛ i y'a faamuya ale n'an bɛɛ génération kelen de ye i man kɔrɔ ni mɔgɔ min ye ka tɛmɛ san 2 san 3 kan i n'o génération kelen de ye aw bɛ filan voilà an n'ale ye filan ye dɛ voilà c'est ça mɔgɔ sɛbɛ don fana ka da o kan an don man di sa mais voilà c'est ça an bɛ dugawu kɛ an ne bɛ ɲɔgɔn kalama bɛɛ lajɛlen ma amina ala ka amina ko bɛɛ nɔgɔya amina ala ko dugawu minɛ merci n cɛ i ni baraji nɛgɛjuru ye 21 fonifu 11 ayiwa an tulo b'i la yɛrɛ tilenna allo ale taara maakɔrɔw ka kɛnɛ don maakɔrɔw dafalen don yan an mako bɛ hakilinaw la wagati bɛ ka taa yɛrɛ tilenna allo oui allo tonton Lamine allo an cɛ yɛrɛ tilenna wa a somɔgɔ nba tonton ne bɛ ka émission lamɛn a ka di ne kojugu n tɛ donyɔrɔ sɔrɔ tonton cɛkɔrɔba minnu b'u bolo nin an bɛ dugawu kɛ ala k'u mɛn an kɔrɔ amina tonton Lamine ne fa de filɛ ninnu lamɛn kosɛbɛ mais il est décédé an bɛ dɔɔnin bɔ ala k'ala hinɛ wallahi ne yɛrɛ denmisɛnnin fitinin moi j'ai 33 ans donc u bɛ kuma min yɛrɛ la a ka di n ye kojugu tonton awɔ kɛ awɔ wallahi a ka di n ye kojugu an bɛ dugawu kɛ ala k'aw mɛn an kɔrɔ amin ala ka émission ta mɛn ka ɲɛ kosɛbɛ tonton Lamine